Nintmanya sur la thématique de Kanyama d'Aché TV Jakanso fait Malikona Animaliko Kakaufoka. Walimando Akadana Kotiba Talakada Onga Sen Wati Bejango Kasika Bokuna Syria and Kumbana Katame Kunafoni JLF Kafoy Bana Kunafoni Wati Sele Yenini. Kene brebere dossier la kake sanayele kineye kanyeshi kalando mo bara en la beba ou betalike sans fait kalan sur la même école supérieure des métiers du commerce et de la gestion EcoSup alternation au kudo asikunye miye odeye kasika sere kuludo olu blasra oka kalon temene ko fe sere kulumi betalike samba flani mwani saba samba flani mwani nani kase samba flani mwani nani samba flani mwani nduruma abara kera centre international de conférence de Bamako CCB konana asere kulumi toko daramina odeye Dr Bakari Traoré mali jamana ministry korodo mikabara meta kanyeshi kalankomo barako fole nkera kabeni sibirido otako kleta anishegi samba flani mugwani nduru de ye Kadija Traoré abla sukodogo uluya sire shirifa de vetola CICB salba min torodan menjel baba sisugolam nenaka fa ikoda kononi ka sangani école supérieure des métiers du commerce et de la gestion EcoSup aleka kalambla sebendilier sanfe kalanso kalandouma osratike fe baran bela jere nundu nani mali jonjondalier hymne national femi EcoSup alternance directeur généralier matalingo afe ayaka ni sonja anaka hakilna dakeneka ka sangani ni sonja kene na fay pour demain la formation duma formation dili fene proté ko barab se ka sororo ni kelen mais c'est ka moyen dobla moyen do duma c'est comme se ko demain chomina ka bara soro facilement nous centre de réflexion do e wure ko projet nous fait donc nous sera au plan place c'est ka wuli kata bara yini min kene maba wulili no tuwe talike anfa anankara mo asiri Shérif Ousmane Madan Haidara la ali norobla la adenke asiri Shérif Iba Haidara fe ale miya ka folikon anaka ni sonja kaunda keneka ninga bunyima sikike katani shifina kan numa olumunyu ka diplôme soro ninga soro ko blessera ni ladil kan san moyi abe sang dama boni kenenka ne sensible do ala ka yene keneka min fa no de la parce que ankara mo asir Shérif Ousmane Madan Haidara le tu invité d'honneur en kenenka ay aboya dine maka fonga na représenter puis ni wogati na chogati ale Haidara bi ni kenenka vraiment ni sojara ko sobe ay kalando ye chogo mina ani ay kenere ye chogo mina ni soja ma to fo to ana ka promoteur fo ka directeur fo ka bela jalen fo donc ko chesri amala dele ala ka chance du mo ko sa bara nyana mo soro et puis o ka kala minge o ka la bara jamana ngono pour que jamana mi saka bonno hola chogo mina ambode nyini kala ne nunu fe mangun koni garzige dunani sanfe kalanso diplôme ina uyuka wale ni mondon folu anuka ni sonja ujira wapi vraiment ni soja bade de venir la bi ka keni somada ino fetini anga école nyemo fe ni organiser wala sa ka se ka on te motiver kalaba ka jira on parcours munga EcoSup la voilà ka se ka ofana wal nyumandon voilà vraiment c'est un sentiment de fierté qui m'anime ce matin neni camarade école de ñoko mbelaje am mbelaje ni sojale do ka benini wafana wale nyumondo sebendila école karamogoma ka sanganu ka wuli ka jonu ka chesriye sandamando imbarala ani EcoSup alternance yere ka tanyena nin kalan sebe une promotion talaka di chebamma femie tasi blajay ala maginena Bakari Traoré la ale min tué ministrier kalan so bina kun ka mali kono ka nyeshi alima o mi sen fe belajirni multikile tasi blake ka nyashama wala sa ala bise ka barabara dal noya ani furi belajirni chugumna aka donka fo koni cérémonie de graduation nefni chifna kan nunga kalambla ko fo o chukilina abe bara soro sira dayele wi pour des actions d'intégration des droits humains en Afrique chornyongona udeye pasenda ye uye uka bara kura do nondo mina ke la kokoli bara uye kanyeshi shifina kauni ambala kaumo guna adamadeya o hake usabatili la fakase kele kumea ani kele bara umo kulukani o cercle konana musaka boba odeye Danemark jamana ministère somi kabara beta kanyeshi Danemark jamana ni jamana wera konyon Katangani au cas bara bolodendo comme ko fond d'appui au moteur du changement de bara kera sababu mabachama kasika kenen la sura ulasa katake sirayi bara nununa angaje kanyamada sura lufe
kulokani cercle ina fo Mali jamana fan chama fe furugo ni bemaliya akewero chama beye ka sababu yake fen chama uyi mimbe sinzi ambalaka uni shifuka wala sa ka yira ka fo kele kumbe ka fusa kele banyi mangeto ONG pasenda katemedan malki jamana ministère somi ka barobeta ka nyeshi oni jamana wala kolonye bolumo uka demeye musa ko buna kunka uyi bara kro donundo mina la kolita ka nyeshi shifuni ambalaka umo guna adamaden ka hake ula fasali ani share ula bato chogo yamo projet nya fo chugumna nyeshi nimbe ka fereti ke mumba to kelo bisika kumbe chugumina anga sigidala anga komunu kono ani fana ala ka nyeshi kele ni mangana na amsika fo chugumno ka ban ani nyonche client la badenya la oye ni lancement konfoloye et lancement konflanante doraye kamoko la donyo ka do nga fo jamana saria kanga do bedefe wala sa beka sika bato kada kamoko chama bibina ube kodo ke ka kodo fo mumanga ke saria fe mais anya ka fo dombalia de bake akachala nanye moko kuna funi kamoko kala futima mbi uba dabla jamana kono udangaleme aka ka fomi infora tori tigedo ani kasangani na fami mbe soroni sigina wele jabila ambala kauni shefi ufe jamana barakelau lakana tigila mogo kabo kulugana cercle fambe fe wala sa kasika sigani somo samayi kana ni program kura yin ka on sigi ka nyefoli ke sigi ka fombe abisega sabatani nyonje chukumi amsega angere kolosi chukumi angana do saria juguyala saria tabulo ni asigi chukuni akano nyefo an muso ifanga sigidala vraiment ne ba fo abena an ma jarawni parce que saria chama mbe ambe ka ke amba fo ko bimbe ka kanga ba soro antado saria taliu ni kana sigi ko fanyi bamananga chenna pasenda sababula amba fuka projet ka jaranye prévention des conflits o jume ka kala kumbe kala kumbali era ngada mo dia resigili no quoi parce que gouvernement rew bare damna be wakati nimbo ni o ko fo sigili commission foncière agricole bon et ni mangambe mo nyonche iga si tribunal la chuga mona fana o fana en tout cas o fana be kala ngona donc ne bolo ni kala nyambay ani cybercriminalité ni o reta ko la justice iba ka fo démissionner muso pratiquement et malien bien rebella de les réseaux sans fait donc niveau réseaux sans fait quand il coloche chuamna en tout cas le beba kono kala na fama badi do aketo ka fulota ka nyeshi kulokane cercle mau bela jenemo kasangani ukele kanike okakoi onje pasena manyema ye gafe dota kadi cercle baba komana mo mimbe mana cybercriminalité ka kaseka yoroda la yorome mo obisi ku nyeshuma ni mo ko be kuna funi na sarakota fanvelana ani fana ka mo kala mogo munun bisi ka mogo blasira ku taro do ku boro do na suru ala kan gishi ni kiri ku bu kunkan ani fana ka jekulu sigi munun ga bara bege fana ka sika kele kumbe sigidala ulu bena barake ni mogo chamanye ko fo bola collectivité bola administration mogo bola ani fana mogo munun sika kuna funi di mogo ma ina fo president nyokonawo aketo ka nyini na ba klingela bela jenefe uka ukulu kere busigi bara ukonnana kulukani tribunali nyama ba aye ayira kafo ni akilna nyuma ye wa anana anatumana mo chama bino vous présenter devant les juridictions il va constater qu'à faux ou wali amunuke vraiment ouf ntar donc à faux ko tira so waledo de là vraiment niko akubusuro mais akachala fe nuba donc il va se reconnaître usuro donc information mbeke sababu yi uga shara tabolo famille shara kise munum ben ku famille surtout shara ko do talo no sa no code de procédure pénale en code pénal la loi sur la cybercriminalité ani le pôle national économique et financier donc au chama akachala fe donc nous yo be famille filido be no otusuro abara bonya bele kunta mekadi amo jamana nyema ukanoro blami me kulokani ka ufi aye akanso se ko dangana maya ka sangani bara inkeli ye kulokani mi lanyini baye ka beni basigi nati ni oluye ni kibaro nunu soro manga kumbeli kibaro ani manga yere bise ka dungan chugo mina ka bo ansengoro ni olu la donia la ko haklu la ko ola en même temps ni fongo nyoga e mogo soro walma ni fen bina ika ni ateta sera bunda la takako ikaseka osra infenendo hakilo fen badi anga sigidaina anyekoro shifna kauni ambala kau kabo kulokane cercle communauté bela jene kono monsieur Jomasi Keta ayenye folu chama ke keleba ani kele kumbe ka fakase sharia siraula bato choko premier degré ani second degré fakase cour suprême mo o mingera sababu na ba bela jene ka segni somo samayi
Ama kunda Italie jamana kan danchaw segelo ko fe iye mimbe talike Mali Islamique tonga franyoto ama au conseil islamique du Mali manyema Mali Islamique dine nyama uka jekuluba groupe madel spirituel musulman manyema Islamique de meto anasara no yoran fana ankara mo ase de shérif Ousmane Hadra Demuso kunate seda balakisa aidara aye akunda saluzo kan kerenga nyama kosti gilwale o marabolo kondana kabine autocro clitan ani flat temeneyi leri dama kelen ko fe sira kun fe kafara aka sotigi ke kan bani demuso labana ka kunbe islamia deme to ansarno kan nyon fe bunyani karama bela jene konana kawla dunia ka fo madame Konate Seda Balakisa Ousmane Aidara ayeli ni marabolo konana barado de bulodame ofe mi senfe anata alislamio kulo nogobo kasangani nyefoli kelewo ye alislamie dine nyuma kamin ko hinani makari yafa nyomo ani keleya min zorla ofe angaje ka nyamada ofe amin na ba bela jeni fo be ni cheire no ala ka do kan bolu siriyale ala ka do kan bolu siriyale amin do kan ka mo ere shi jani kena na ba mo mala ko kalfa na ba yala o du ka mala ka boda ma na yoro o du ka mala ka ya fa yoro amin na ngata ka ba mi ko ala ka la so sa o ka ko kitim na la ka no ya na bo na ta jeni na la no ya de ala ke wan ma da pe ala ka ni ja fara ko amin fe ni yoro la no etumai ma ga se ka la ala ka tuma yɛrɛ da ne do ɲina ka seda fɛ ka do ka bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲini yɔrɔ kɛra bɛ ɲinini yɔrɔ de la ala ka bɔda ɲuman d'an bɛɛ ala ka ni sababa bɛ ala ka ni sababa bɛ ala ka tile yɛrɛ sera ala k'i ɲuman na yɛrɛ ala ma se yɛrɛ la a taa bɛɛ lajɛlen ɲuman sɔrɔ yan sigi ni ala ka siya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ salamu aleykum seda y'an dugu tɔgɔ ko Kɔsiliyɔ mais a bɛ Salisu de ka mara kɔnɔ an ka président sigi kɛra ɲinan kalo 2 ɲɔgɔnna bɛ kalo 3 ale de kɛra an ka yan sigida président bon yan mara fana komi ɲamara ye foro caman ye ka na yan ye jiriden baara yɔrɔ de ye donc tuma dɔ la sigi cogoya ka gɛlɛn dɔɔni emplacement kow la donc an mako bɛ dugawu la o la asala bɛ sɔn ka yɛlɛma don kow la cogoya oni fana an ka jirisun turula yɔrɔ min na Nero ye manja yana o ɲɛmɔgɔw de sigilen filɛ nin ye an ɲamana lamaga fɛn bɛ na ninnu de y'an kalan k'an bilasira donc foli bɛ olu de ye u y'a di président Konate ma ale fana bɛ ka ne labila a la sisan donc olu ka sira de don ka hakɛto ɲini u fɛ ka foli di Seda yɛrɛ ni ka délégation bɛɛ lajɛlen ma olu minnu sɔnna k'u yɛrɛ di ala ma k'u yɛrɛ di sherifu ma ka na i bilasira ko nin taama aw bisimila an bɛ kun o ye laadala fɔli de ye sinon ansaro cɛ kelen n'a muso kelen o ka yɔrɔ o ye sherifu ka yɔrɔ de ye n'a y'a sɔrɔ i b'i don kun dɔn ka voilà. Amito alibi itali kaufe kaje kanyamada dakurnya flafe min sorola ka alasi madame Konate Seda Balakisa Ousmane Aidara fe an fama foshirana alako wallahi an fama foshirana alako alako fe an fene ya don an masaw bi an kan wolu bunya wallahi ala ko fe an fama foyi gɛlɛya ma an furu cɛw kɔ Allahu Akbar ala y'a seere n'an bɛ bɔ don min ka taa an furuso la a b'o de fɔ an ye aw bɛna taga du min kɔnɔ aw kana don ko Aidara den y'aw ye dɛ a b'an bɛɛ bilasira n'o ye aw kana don du kɔnɔ ko Aidara den y'aw ye aw ka maabaya bloqué a y'a bɔ ka bila o du da la sɔnni n'aw bɛ dugawu kɛ la k'aw fɛ o kɔrɔ ye min ye n'an sera an cɛw fɛ Aidara den tɛ yen dɛ an cɛw de ka jɔn y'an ye olu de sago bɛ an na bilayi an fa y'an bɛɛ bilasira nin ye k'o don an hakili la an fa y'o ka ɲi hali n'i bɛ taa voyage la n'i y'i sara a la a b'a fɔ k'i cɛ bɛ yen taa sira ɲini i cɛ fɛ a y'o kɛ ne na a ka ca a bɛ siɲɛ 2 bɔ depuis n'o kɛra hali ne bɛ voyage kuma dɔ la ne tɛ n sara la
men cɛ wele directement me sira ɲina fɛ n'o ye sira di fa ka jɛn donc ne sigira o cɛla ne tɛ se ka kuma cogo si la n fa ye sira min yira n na fo n ka tɛmɛ o fɛ a ye n cɛ de yira n na o de ka bon ne bolo ni fɛn bɛɛ donc n bɛ sira ɲini furucɛ fɛ n'ale ka jɛn n bɛ kuma silamɛw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Itali Ansaru an b'aw fo k'aw barika da k'aw waleɲuman dɔn bonya bɛɛ sɔrɔla Ala ni cɛkɔrɔba de sababuya la n'o de ye Seydi Sherif Usman Madani Hayidara n y'a ye an sigilen don aw ɲɛfɛ bi ka kuma ne ɲɔgɔnnaw ka ca dɛ ne ɲɔgɔnnaw ka ca mais n'i ye bonya y'i la anw yɛrɛ ka dilen tɛ dɛ anw fa de don sinon anw yɛrɛ ma fosi kɛ fɔlɔ donc an bɛ bonya bɛɛ segin cɛkɔrɔba in de ma n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Hayidara k'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ se fosi t'anw ye k'a sara mais anw kɔni an se ye dugawu de wa an b'a dɔn Ala b'a jaabi parce que a kɛra mansa ɲuman ye an ma Ala ɲɛ b'o la Ala b'o dɔn donc an b'o Ala de deli si jan bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma jugu tɛ baara la Ala kana jugu s'an la a bɛ fɛ a ka denbaya ka kɛ cogo min ya Rabbi Ala k'an kɛ ten a bɛ fɛ Ansaru ka kɛ cogo min ya Rabbi Ala k'aw kɛ ten Ala ka diɲɛ basigi Ala ka diɲɛ kolo suma o kɔfɛ Ansaru an b'aw fo an b'an ka ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Musa Kone Ala sɔnna ka jɔyɔrɔ in kalifa ale ma wagati in na an b'a fo ka barika da an ka tɔn ɲɛmɔgɔw fɛnɛ minnu tɛmɛna sɔn'ale cɛ an b'u bɛɛ fo k'u barika da n'olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw ye a fɔra Itali ma bi ko Itali nka ni maa dɔ tun ma sɔrɔ ka na n'a ye ka na tu tigɛ an sigilen filɛ yɔrɔ min na o kuma tun t'a la dɛ mais an fa b'o fɔ k'i kana ɲaga fɛnba fofonɔ la min b'a fofo ka na ko ɲagaw la an ka ɲɛmɔgɔ an b'aw fo tɔn in bɛ sigi wagati min na a dɔw la hali Hayidara tun t'a kalama mais sigili bannen de Hayidara wulila ka bɔ a kalama donc an b'a dɔn aw ka kanu tɛ da ye aw ka kanu tɛ ko n b'i kanu i ɲɛna sabu dɔw b'a fɔ n b'i kanu i ɲɛna mais i kɔfɛ u tɛ se k'i kanu Amito alibi Itali jamana kɔnɔna ye silamɛya dɛmɛtɔn ani saroni yɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara denmuso Madame Konate Seda Balakisa Usman Hayidara a bɛ munumunu salo la Itali dugubaw caman kɔnɔna na ka sanga ni baara dɔ bolodali ye a fɛ min bɛ kɛ sababu ka Mahamadu Mustafa kisi ni nɛɛma b'a ye o bange nisɔndiya ani o muɲamuɲa kɛnɛbaw sigi o de siratigɛ la a ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bonyanya dɔ ta ka ɲɛsin Saga Sangare ma o min ye Bani ka kalanden jɔlen ye Kafunɛ Bacili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan a n'a nɔfɛ jama an ka Seyida Madame Konate Seda Balkisa Hayidara a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ni ka taa alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara jɛɲɔgɔnw a n'a kanuɲɔgɔn dɔw fo Saga Sangare ye bonyaba sɔrɔ ni Seyida sen barikaman jɔli ye a ka denbaya la ka nin ɲɛ d'a kan kuma ɲɔgɔnyaw kɔnɔna na bisimilali foliw kɛra ka waleɲumandenw ni bonyamaseginw kɛ ka sɔrɔ ka baara dafa ni ɲɔgɔn hakili jigiw ye ladilikanw ani dugaw sanumanw doni ye ɲɔgɔn ye olu mɔgɔ saba tɛ amsa duguna ye o tun bɛ ɲɔgɔn ye kɛ lamini de fɛ bon u nana ne sɔrɔ ye ma ni Ala bɛna i don fɛn na a bɛna ni fɛn dɔ de depuis son fini bɛ karamɔgɔ ka lamɛn i bolo bila i bolo minɛ ko kɛlɛ kun tɛ o y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ anw fɛ Côte d'Ivoire u bɛ baw ta ɲɔgɔn ta ka misiri la imamu a ko kɛlɛ kun t'o ye bon depuis ne bɛ karamɔgɔ lamɛn n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yan fana ko bɛ karamɔgɔ ka sira fɛ ne gbɛrɛ o la ne farala o kan an kɛra mɔgɔ dama ba ye an bɛ se ka mɔgɔw ɲɛnama an ni ɲɔgɔn cɛ so kɔnɔ yen bi o ɲɛmɔgɔ de nana k'o si d'u ma
an karamɔgɔ sera o nana ka bɔ o furucɛ la ko hakilina ɲuman d'o ma k'an kana foli k'o tigilamɔgɔ la a ye nisɔndiya yɛrɛ di ne ma quoi a ye ne yɛrɛ fari foni an kana kɛ asidi ye min ye o de Siakale an bɛ taa don Itali kɔnɔ yan n b'a fɔ ko mɔgɔ tun tɛ yan dɛ bɛɛtigiw tun bɛ yan mais k'an kɛ ɲɔgɔn kan ko karamɔgɔ tiɲɛ kan a bɔra tiɲɛ na. Waleɲumandɔn foli ni bonyamasegin foli a kɛra kunnawolo ani nisɔndiya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Madame Konate Seyda Balikisa Haidara a bɛ munumunu na Itali kɔnɔ kira ka mawuludu ɲɛnamayali de hukumu kɔnɔna na ka sanga ni ansaruw ka jɛ n'u ka laɲini baara caman bolo dalen don minnu ni olu bɛ nana danginɛmaya a mɔkɛ sanuman ka bangeli kama. Itali ansari ni y'a mɛn bi a bɛ yen ka daminɛ mɔgɔ kelen na ka se fo mɔgɔ 500 ni dɔɔnin ma c'est-à-dire que anw bɛ deuxième place la bi Europe kɔnɔna la Espagne kɔfɛ ninnu de y'a sababuya an nana cɛ min fɛ yen n'o ye Siaka Sangare ale de sigilen filɛ nin ye ale de bɔra ni Itali ansariya ye Buwake kan minnu farala kan o bɛɛ de bɛ yan i bɔra sisan ka mun kɛ ka i fa ka message dɔ passer a diyara an ye kojugu wallahi an b'a yirala k'a fɔ i ye kuma min fɔ a bɛn bɛ yan i ka dugawu kan ye hali bi Ala ka sabati parce que kumakan fila b'a kɔnɔ dɔrɔn kan'a kɛ ko n ka suru sherifu la ko n bɛ kisi kan'a kɛ n ka janw la walima n tɛ kisi o kumakan fila ni mɔgɔ y'o ta o b'i fa a ye ladilikan dɔ de fɔ karamɔgɔ mago tɛ foyi la denw mago tɛ foyi la bɛn ni kelenya bon an filɛ k'o dɔ de waleya nin k'a sɔrɔ e ma kuma mais an b'i fo parce que ka k'a ye o ye Ala ka di ma ye mais ka tɔgɔ ka bɔ a la o ye Ala ka di ma ye mais ka k'a ye o yɛrɛ ka cɛsiri de i yɛrɛ bɛ baara min na Ala k'i dɛmɛ c'est-à-dire i b'a fɛ ko in ka kɛ cogo min na Ala k'a sabati k'i yɛrɛ nɛn sabati k'a kɛ parce que an b'a dɔn san wagati laban in na i ye diɲɛ bɛɛ yala kumakan kelen min b'i da o de don a ye mɔgɔw dusukun fa i la mɔgɔ wɛrɛw de y'a fɔ ne ɲɛna e yɛrɛ m'a fɔ ne ɲɛna parce que ne y'a fɔ ne ɲɛna o ye ko wɛrɛ ye a bɔra sisan sa Abidjan a ye message kelen min passer o kelen de passer u ko ma i muso fo vraiment a kɛra sababu ye k'an dusukun ɲɛnamaya de ka nin kura don a la wallahi u y'a fɔ Abidjan ka bɛɛ y'a fɔ voilà donc o la a nana o message kelen de passer a depuis kun a b'o de fɔ mais an bɛ fɛ k'a yira la dɔrɔn o b'an fɛ yan Siaka Sangare filɛ nin ye ale de ye ansariya kɛ yan n'o bɔra yen ansar bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan bi o bɔra yen Lamine Jakite nin y'an ka président fɔlɔ-fɔlɔ de ye n'o sigilen filɛ nin ye o bɔlen kɔfɛ Layi Bamba ale kɛra président filanan ye o kɔfɛ Senu Kɔnɛ filɛ nin ye ale de ne karamɔgɔ ye ale de y'a bila ka di ne ma ka tila ka ne kalan ko ne fana ka kɛ karamɔgɔ ɲuman ye n'o ye ŋaniya ko ye an balimakɛ bɔra ka dalilu dɔ f'an ye sisan a ko o don ale y'a miiri k'an ka taa foli kɛ Bamba la o foli nana ka na kɛ ale ye ŋaniya donc Ala k'an ŋaniyaw ɲɛnabɔ Ala k'an ŋaniyaw hakili jiginna ni foli min yɛrɛ kɛlen filɛ nin an ka Seyida fɛ Madame Konate Balikisa Haidara ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ k'a ka sherifuya bonya to a la ka taa sen jɔ Siaka Sangare la a bɛ don sherifula duba yɛrɛ ka laada sigilen de kɔnɔ min misaliya ɲuman dira cɛkɔrɔba fɛ a Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara ni denbaya bɛɛ lajɛlen b'a kɛ ladege fɛn ye kuma o kuma n'u ye dugutaa minɛn ta Siaka Sangare yɛrɛ ani maa o maa tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen y'u ka nimisi wasa ni kunkɔrɔta jira Seyida yeli la dunanba bisimilara ka dunani jatigiya laadaw lakile k'a jira la ko a bɔra ka so a nana ka so foli kɛrɛnkɛrɛnnen ani tanuni ni barikada ka tila ka kɛ a ye a wulili la ka tagama ka na ni foli in kɛ yɛrɛmajigin kɔnɔ u fana b'an sɛnsɛn k'an kɔnɔ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakali karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ ni yɔrɔ biriki kelen Burkina jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara ye nin ye hakilina min kɔkɔrɔ don bɛ bi Burkina kɔnɔ a n'a kɔ ka diɲɛ seleke naani binna k'u ka ɲɛsin farafina maaba mɔ min guradama ka wele kunbɛn farafina denw ni farafina ɲɛmɔgɔw mɔ ko farafina ka fara ɲɔgɔn kan jɔnya juru min bɛ farafina sen la ka tigɛ n'a ni kɛnɛ karabala fanga la san 1987 octobre kalo tile 15 dɔ Memorial Thomas Sankara yɔrɔ belebele do min bɛ ka jɔ Burkina jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara tɔgɔ la Burkina faaba la Ouaga jɛkulu min sigi bɛ senga ka ɲɛsin baara in nangɛnɛmayalen mɔ n'o ye Comité international du Memorial Thomas Sankara ye o ni Burkina jamana ɲɛmɔgɔw u mago jɔn bɛ bi sefa wari miliyari 4 de la kɛmɛ sara la n'i ye Memorial Thomas Sankara jɔli wari fara ɲɔgɔn kan ni nafolo in b'i jɔ ni 8 de ye Burkina kunnafoni di siraw ka fɔ la
tama manjua ba kelen manja do beni seko do siraw be wari be se ka bla siraw minnu no nɛgɛjuru ku be siraw fɛ wali kele ni wari b'i bolo i ka wari su la ka latɛmɛ Memorial Thomas Sankara ka wari mara yɔrɔ ka bolo kan wali kele plateforme faso RZK nin bɛɛ ye wari di siraw ye e maa min fɛnɛ b'a fɛ k'i ta di jɛbɔngolo k'a la fana tɛgɛ ni tɛgɛ nin bɛɛ da yɛlɛn bɛ ka daminɛ Burkina jamana denw na ka taa se farafina denw ma farafinde minnu bɛ kɔ kan diɲɛ seleke naani binaku ka da yɛlɛn bɛ bɛɛ ye Luc Damiba ka fɔ la ni ale ye Burkinakaw ka ministre ɲɛma ka kɔrɔsigi ye Memorial Thomas Sankara yɔrɔ belebele do min jɔli bɛ senna Burkina faaba la Ouaga a kɛnɛ bonya fɛnsɛ taari 14 do jɔliw minnu bɛna k'a kɔnɔ o 16 ɲɔgɔn na do Thomas Sankara yɛrɛ sa Burkinakaw ka jamana ɲɛma min ni kɛnɛ karabara fanga la san 1987 octobre kalo tile 15 alamisa donya dɔ fɛ a yɛrɛ ladege jɔn bɛ a kɛmɛ k'i bolo kɔrɔta a n'a ka surasiya fini o banna ka ban a yɛrɛ da yɔrɔ laban min labɛnna o fɛnɛ banna ka ban yɔrɔ wɛrɛw minnu kan ka jɔ ka fara ni yɔrɔ filaw ka sa Tour Thomas Sankara o bɛ kɛ fɛn jɔlen ye min kunnama bɛ taa mɛtiri 87 na o bɛ kɛ tasibila yɔrɔ ye ka ɲɛsin Thomas Sankara ma ka sanga ni a ni kɛnɛ karabali ye fanga la san 1987 octobre kalo tile 15 alamisa donya dɔ Maison des Mémoires o ye tasibila yɔrɔ dɔ fɛnɛ ye gafew kan ka sɔrɔ min nɔ ka taa se musée Thomas Sankara ma o bɛ kɛ fɛnkɔrɔ mara yɔrɔ ye Thomas Sankara tɔgɔ da bɛ min na ani gafe mara yɔrɔ bibliothéque ni médiathèque Seko ni Dongo o sobaw fɛnɛ bɛ jɔ Burkina jamana faso kan k'i jɔ 100 sara la musaka bɔli la ni 60 ye tamamanjua ba kelen manja sa ŋaniya ɲuman minnu bɛ Burkina jamana kɔnɔ ani Burkina kɔ kan olu ka bɔle bɛ kɛ 100 sara la 40 ye Luc Damiba ka fɔ la n'o ye Burkina ministre ɲɛma ka kɔrɔsigi ye Chadi jamana ɲɛma ye wele da ka ɲɛsin diɲɛma mɔ ni an b'a fɛ diɲɛ ka lakana k'an kisi ka bɔ jarawelilaw tɔɔrɔ ma fɔ diɲɛ ka fara ɲɔgɔn kan de Chadi jamana ɲɛma Mahamata Idrissa Déby Itno a ye nin wele da lajɛba dɔ senfɛ lajɛ min bɛ wele ko processus d'Aqaba Italie duguba la Rome Chadi jamana ɲɛma ko sebaya o tɛ taa jarawelilaw kan ni mugu ni kisɛ dama ye sebaya tɛ taa mangani ya jugu ka ni mugu ni kisɛ dama ye sebaya a bɛ ɲini kabini kalanzow la denmisɛnw mɔtɔ togodaw la sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw ni mɔnikɛlaw cɛla denmisɛn minnu bɛ o yɔrɔw la ka hakilina ɲuman don u kɔrɔ jamanaw sifinakaw n'a ma ɲɛ ko domi kɛ olu de n'u hakili cɛ ka mugu ni kisɛ d'u ma kabini u ɲini faso kanu ka don u la ko ni hakilina ninnu de bɛ se k'a to sebaya bɛ ta lakanabaliya kan diɲɛ kɔnɔ a ko min ye Chadi yɛrɛ ta fa ye sa Chadi kɛmɛ ka hakilina dɔ boloda Chadi kɔnɔ ko Chadi connexion 2030 hakilina do hakilina min bɛ nikura fiyɛ mara kɛcogo la Chadi jamana kɔnɔ yɔrɔjɛw bɛ o la sifinakaw ye u bɛ se k'u yɛrɛ ɲɛjɛ yɔrɔ minnu na ani kalansen jolenw bɛ se ka kɛ u kun yɔrɔ minnu na faso kanu kan min bɛ se ka to Chadi sifinaka bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye Chadi ka denya la ni ka waso ni Chadi ka denya ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira k'a fɔ a y'a ɲini Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma fɛ ani Vladimir Putin na Rusila jamana ɲɛma kɛlɛ kɔnɔ u dan bɛ yɔrɔw minnu na u k'a lajɛ ka kɛlɛ jɔ o yɔrɔ ninnu na a ma ladɔnniya k'a fɔ Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma a tun bɛ taama na Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ yen kunnafoni siraw minnu bɛ i n'a fɔ CNN olu y'a jira k'a fɔ Donald Trump ni Volodymyr Zelensky ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya a dɔw kɛra gwɛlɛya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ko Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma Donald Trump ka ye cogo ma kɛ a hakilina ye nka ko Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma kɔni nzɔnna mɔ k'a fɔ mugu mankan ka da faw ni ɲɔgɔn cɛ daw minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka dan o yɔrɔw la ko Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma sɔnna o mɔ baw k'a ka dakuru ɲɛw la k'a y'a yɛrɛ k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump jodo a ka kan an ka kɛlɛw ka jɔ nin yɔrɔ in na ten ni ka sigi ka fɔ u dayɛlɛ nka yanni Ukraine jamana ɲɛma ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kun ka ɲɔgɔn sɔrɔ
Volodymyr Zelensky kunye ajira k'a fɔ min ye dugukolo ko kuma ye Russie ni Ukraine jɛ ka sanga ni yɔrɔw ye yɔrɔw minnu minɛn bɛ ko n'a kɛ a dama kuma ye o n'a k'a dama hakili jagabɔ ye don nataw la bawo gwɛlɛya bɛ o yɔrɔ de la don min na Vladimir Putin bɛ kɛlɛ in datigɛ san 2021 kɛlɛ kun jɔra sigikafɔ sababu la ni Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ka laɲini ye o don Vladimir Putin kun sɔnna ka dan yɔrɔ dɔ la nka n'a ma ɲɛ ko nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw donna Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky n'a hakili cɛ k'a ka tɛmɛ ni kɛlɛ in ye k'u b'a kɔ Vladimir Putin labana ka yɔrɔ wɛrɛw minnu minɛ ka fara kɔrɔlen kan Russie t'a fɛ ka bɔ o yɔrɔw la bilen nka Volodymyr Zelensky b'a fɛ de ni sigikafɔ ma ɲɛ kɛ kɔ segin ka taa o kɔrɔlen de la fɔ san 2021 Russie jamana kun jɛna ni yɔrɔ min ye k'a bi dan ye ko fɔ Russie jamana ka segin ka taa ye Russie jamana fɛnɛ b'an b'o mu hali bi o Ukraine ni Russie jamana kelen kunga kunnafoniw nana n'a ye k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ka laɲini ma kɛ a ye Donald Trump fɛ ka sabu kɛ a kun b'a fɛ Amérique jamana mugu filita min bɛ wele ko Thomas Hawk n'a fililen bɛ se ka se yɔrɔ jan Russie jamana kɔnɔ Donald Trump k'o bila Ukraine jamana ka bolo kan kunnafoniw nana n'a ye ko Donald Trump ma sɔn mugu filita in Thomas Hawk dili ma Volodymyr Zelensky ma kunnafoni di kɛnɛ kan ɲiningalikɛlaw ye ɲiningali tɛngun Donald Trump la Amérique jamana ɲɛmaa yala Thomas Hawk mugu filita bɛ di Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ma wa Donald Trump ko bibi na a ka kan ale min bɛ fanga na Amérique jamana kunna k'i janto Amérique jamana kɛlɛkɛminɛnw na mina kana dɛsɛ Amérique jamana yɛrɛ la don dɔ la ko kuma a ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ de bɛ sen na maa tɛ kɛlɛ danyɔrɔ dɔn Amérique jamana ɲɛmaa kan k'i janto Amérique jamana kɛlɛkɛminɛnw na o b'a jira k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn dicogo bɛ dicogo la o tɛ se ka kɛ ko tiɲɛ don a bɛ ani Volodymyr Zelensky ka kumaw na nka ni ale yɛrɛ ɲininka ale b'a fɔ ko Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa man ka se mugu filita in mɔ ni o ye Thomas Hawk ye ale ka laɲini ye mankan in ka se ka ban ka sɔrɔ se ma kɛ Thomas Hawk ma maa minnu sɔn min ka jan olu bɛ sin k'a ye ten k'a fɔ Donald Trump banna de ka Thomas Hawk di Volodymyr Zelensky ma Axios kunnafoni di sira fana kun ye a jira k'a fɔ mugu filita in dili ko tɛ Donald Trump ma bawo ko Donald Trump yɛrɛ bolo Amérique jamana ɲɛmaa Zelensky t'a fɛ kɛlɛ in ka ban a b'a fɛ kɛlɛ in ka to sen na Donald Trump ye a jira k'a fɔ bi ale b'a fɛ sigikafɔ de ka mankan in ban a tɛ kɛlɛ ko in nɔ wa Thomas Hawk mugu filita deli Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ma a b'o hakilina lanɔgɔ ka segi ka aw fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka baw ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔla min sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tun ye kunnafoni diso ɲɛmaaya so fɛ dasɛlɛ wɛrɛ aw ni Amadu Kamara de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sanu caman fɔla ka bɛn ni basigi na Mali jamana kɔnɔna na fo ka se diɲɛ fan naani bɛɛ lajɛlen ma a k'a mɛn diɲɛ waati wɛrɛ